D'accord, jinatigi lasi camarade mina tuguni bɛ ka foli bɛ bɛɛ alisamɛ cɛman ni musoman n bɔra ka message min labɛn fura tɔ dafa n bɛn'o de bila bɛɛ k'a mɛn fura in ye mun ye bɛɛ k'a lamɛn i k'a segin a kan i kana ma jɛn parce que fɛn fɔra cogo na n'i y'a faamuya i ka faamuyali cogo la o ko tɛ dɛ a tigi y'a fɔ cogo min na i k'a faamu o faamu cogo la yiri a fɔlɔ ye min ye o ye jala bulu n'a fara ye o ye kelen ye mun bɛ da o kan gababilen bulu n'a fara ye o ye fila ye mun bɛ da o kan n taba kuma o bulu n'a lili o ye saba ye mun bɛ da o kan gunjɛ o ye naani ye mun bɛ da o kan ntomi a n'a den a mɔni a lili o ye duuru ye mun bɛ da o kan o ye lemurukumuni bulu a n'a lili ani lemurukumuni den tan ni fila lemurukumuni den tan ni fila ninnu de bɛ fara ɲɔgɔn kan nin fɛn kelen de bɛ tila tuguni ka o si k'a mugu bɔ n'i y'a si k'a mugu bɔ k'o bila ou bien k'a susu k'a mugu bɔ k'a bila o ye pari kelen ye mun ma susu sisan nɔ o pari o ye tobita ye k'o ko 9 k'a ko k'a min k'a sɔrɔ ka litiri 1 bɔ ou bien litiri 2 ou bien litiri 3 n'i tilara koli ko ko 9 na i bɛ sɔrɔ ka to k'o kɛ mini ji la sɔn chaque fois i bɛ dɔɔnin kɛ ji la k'a min chaque fois i bɛ dɔɔnin kɛ ji la k'a min ji kalan mais ni fura in bɛ tobi a tobi o tobi i bɛ situlu den kelen bila la k'a n'o tobi maintenant mugu in bɛ bɔ k'a bila mugu in a bɛ se ka kɛ nɔnɔ na nɔnɔ kɛnɛ na ou bien nɔnɔ sugu k'a dɔɔnin kɛ ji la k'i ko jumadonya fɛ a bɛ se ka dɔɔnin min ka dɔ ko o mugu kelen o de bɛ kɛ situlu caman na sa k'o kɛ tulu boîte dɔ kɔnɔ n'i y'o kɛ tulu boîte kɔnɔ i bɛ lemurukumuni den 7 tigɛ k'a bisi k'a k'o la k'o furamugu ni situlu ɲagami sisan sɔgɔma a bɛ don nun kɔnɔ i bɛ se k'i mun n'a ye sufɛ n'i bɛ da a bɛ mun k'a don nun kɔnɔ n m'a fɔ k'a dama tɛmɛ walima i fura foyi de utiliser cogo la o furamugu kelen a bɛ se ka kɛ kafe la k'a min o furamugu kelen a bɛ se ka kɛ seri la k'a min o furamugu kelen a bɛ se ka kɛ nɔnɔmugu la k'a mugan bon ni i dara la i ma da la n'i kɔni y'a dun na a b'i kɔnɔ a bɛ baara min kɛ ala b'o kɛ ɲumanya sira fɛ adamaden dusukun mana fɛn fɛn minɛ ala b'i dɛmɛ a la mais a dɔn k'a fɔ a dabɔra ɲuman ni hɛrɛ de kama k'a dabɔ kisi kama k'a bɛ coronavirus ban n'i y'a b'i la a b'a ban n dar'o la k'i y'a kɛ k'a tɛ se k'i minɛ n m'o fɔ mɔgɔ si ye mais a t'i faga fɛn wɛrɛ b'i faga mais a t'i faga n'i y'a kɛ a ka ca ala nin kira fɛ a t'i minɛ yɛrɛ bon n b'a ɲini adamadenw fɛ ni bana in bɛ mɔgɔ min na i bɛ se k'i yɔrɔ jɛ i bɛ se ka se dɔgɔtɔrɔso la mais e ka nin kɛ fana k'a lajɛ wa dɔgɔtɔrɔ ɲɛmɔgɔw u fana tulo b'a la an bɛɛ ye maliyɛn kelen de ye bamananw don san'i ka don dɔgɔtɔrɔ la i ye fura dɔ de ye yanni ka don dɔgɔtɔrɔya la depuis i bɛ ekɔli la mɔgɔ caman de kɛra minisiri ni dɔgɔtɔrɔ bi ka sɔrɔ u bɛ yiri dɔn u bɛ laturu dɔn tiɲɛ ni nkalon u man ka fili bilen n'aw fana y'a kɔrɔbɔ banabaatɔ dɔ la k'a bɛ dɔ la aw yɛrɛ tigɛlɛma k'a b'o la n'a y'a kɔrɔbɔ la n'o kɛnɛyara a bɛ bɛɛ mago ɲɛ o cogo la n'o ma kɛnɛya ne ka fura o bɛ éliminer k'o bɔ yen ni mɔgɔ wɛrɛ fana y'a ta fɔ n'aw dar'o la a b'o fana lajɛ o cogo la o fana bɛ éliminer ka bɔ yen n'o kɛra tiɲɛ ni nkalon bɛ dɔn parce que n'i taara sendimi furakɛ ka kunkolo furakɛ o tɛ se k'o furakɛ dɛ n'i ye nin kɛ ni bana kɛnɛyara an tɛn'o lakaliya ta kana to la mɔgɔ i bɛ taa nkalon tigɛ namaratɔw bɛ se ka taa namara kɛ jamana wɛrɛw ni fɛnw na ka tila ka boli ka na faso la mais n'i y'a kɛ faso la i bɛ faso de kɔnɔ dɛ n'i ye mɔgɔ kariyalen k'i ka fura bila Facebook kan YouTube kan diɲɛ bɛ k'a ye se k'i dara la de n'a ma kɛ min ye o t'i ka laɲini ye dɛ
mais o ma dabɔ kalawanciya foyi kama parce que i y'a dabɔ k'i badenw de dɛmɛ ka sinjiw dɛmɛ ka jamana dɛmɛ ka jamanadenw dɛmɛ o fɛnw hakilila o man ka kɛ tɔɔrɔ ye mɔgɔ si ma n'i ye nin to i kɔnɔ a bɛ to i kɔnɔ i b'a k'i somɔgɔ i b'a k'i limana ye mais a nafa bɛ dɔgɔya hali n'i ye miliyari sɔrɔ i ka so kɔnɔ n'i n'i ka so kɔnɔna dɔrɔn y'a dun e ma bɔ n'a ye kɛnɛma ka fɛn ɲa mɔgɔw ye sigida la ka fɛn ɲa mɔgɔw ye jamana kɔnɔ i yɛrɛ bɛ ɲugu i ka fɛn na en temps normal i bɛ ɲugu i ka fɛn na donc bana fura hadamaden ko banabaatɔ ye fatɔ ye i bɛ yala ka bana fura ɲini de mun kɔni ta ka di mun kɔni ta man di donc faamaw a y'a lajɛ ka ko dɔw lajɛ mɔgɔ si tɛ se ka si nɛgɛ Mali in kɔnɔ yan mɔgɔ de bɛ se k'i kunkolo ja k'i kunkolo gɛlɛya kɛ i bɛ to janfa kɔnɔ sinon bɛɛ b'a dɔn mun ye mun ye bɛɛ bɛ dɔɔnin dɔn i ye dɔɔnin fɔ cogo o cogo diɲɛ kɔnɔ bi i bɛ Mali fɔ Mali bɛ baara kɛ mɔgɔya hun malidenw de don donc malidenw de y'a dɔnnikɛla kelen ye a bɛɛ bɛ dɔ la Mali kɔnɔ yan an bɛɛ wolola ka mɔ yan donc ne kɔni fura mun sɔrɔ o ye nin fura ye n b'a bila n kɔntannen n b'a bila n tɛ hésiter n b'a bila n tɛ tamakiya parce que n dalen don n yɛrɛ la n dalen don n ka dɔnni na n dalen don Ala ni kira ni jinɛw la a bɛɛ ye Ala ka danta fɛn de a bɛɛ bɛ Ala ka masaya de kɔnɔ ni fɛn in bɛ se ka taa Ala kɔ wa jinɛtigi lasi Ala tɛ ya jinɛ ma yɛrɛ dan kuma tɛ ne yɛrɛ ma nin bɔra Ala ka masaya de kɔnɔ ne y'a fɔ bɛɛ ye mɔgɔ man kala ma mɔgɔ kala kisi nɛɛma b'a ye n'o y'an kuntigi sallallahu alaihi wasallam hadamaden bɛɛ n'i ka dɔnni sɔrɔ cogo don ni y'an kuntigi ye siɲɛ 3 san 8 kɔnɔ o digilen bɛ dɔw la mais n y'a kɛ k'a yira fana ni Maliba in kɔnɔ mɔgɔ si se k'i bolo si k'i delila ka lase kalan na nin fɛ yen mais dɔw ko k'o fana tɛ tiɲɛ ye wayi an kuntigi ye kalo bɔ guloki bolo n'a bolo dɔw ko k'u ma sɔn ka tamarosun yuru k'a sulu fo dugu ma ko cɛnni k'Ala fɔrɔle k'an ma sɔn jɔnni yɛrɛ bɛ se ka mɔgɔ la kɔfɛ ka tɛmɛ o kan donc a kun tɛ n bɛ fɛn dɔn ye a kun tɛ n bɛ fɛn dɔn nin bɛɛ ye n ye n dina ni ŋaniya de yira ne jɛɲɔgɔn caman bɛ Europe bi u degunnen don nin ko la dɛ ne jɛɲɔgɔnw bɛ yen yɛrɛ de tubabuw yɛrɛ donc suru kan ni baden bɛɛ kisi donc o ye yiri ni cogoya ye hadamadenw ka se ka nin utiliser cogoya min na donc wɔrɔ mun tun bɛ k'a fɔ fura in cogoya la o de ye nin ye donc c'est pas sisan jateminɛ la bon si les gens que j'envoie ce message pour les médicaments là si il parvient pas à comprendre il peut même appeler mon numéro c'est-à-dire 76 44 34 66 66 95 97 04. Ça, c'est le numéro de Djinatiki Lassi Kamara. Les médicaments, c'est difficile à expliquer. Par exemple, le médicament que j'ai cité tout de suite là. Donc, on doit préparer ça en poudre, mettre dans le lait, boire, mettre dans le beurre de quartier, et frotter le corps avec et mettre dans le nez le matin et le soir. En poudre là, maintenant, tu peux mettre dans les sauces, mettre dans le bouilli pour boire. Les médicaments que je viens de citer, leur nom, ces médicaments, laver 9 fois, enlever 2 litres d'eau comme ça, boire matin et soir. Donc, laver 9 fois, laver, boire. Donc, celui qui n'a pas bien compris, il peut appeler ce numéro et puis on va donner l'explication. Le feuille, préparer, bouillir, laver, boire. Donc, ce même médicament, on peut faire ça en poudre maintenant pour utiliser. Oui, tout le monde est croyant, hein. On peut refuser, sinon tout le monde est croyant. Donc, Ramadan,
mada ko la i bɛ se k'a banne sinon mɔgɔw dalen don ko la jamana ɲɛmɔgɔ ni ye ne lasi ka dɛmɛ k'a lase jamana ni jamana denw ma dɔɔni ye n de ye k'i bɔ ka mɔgɔ wɛrɛ bɔ ka jamana dɛmɛ ani ce a ka cɛsiri la ala k'an kisi k'an tanga merci jinɛtigi lasi ni y'a ka message ça c'est mon part de mon contribution pour le coronavirus ça va aller Inch'Allah et puis ça va finir bientôt tout le monde tu vas voir les rap ils vont danser tout de suite ça ne sera même plus longtemps pas à cause de mes médicaments hein, mais même ils sont en train de trouver la solution parce que ils ont compris mais ils n'ont pas fini d'abord à combattre que Dieu les aide, que Dieu les protège merci bonne nuit